Kara design. Ye ni fana kɛ tugun. Mais police ma infraction là. Police muso. Parce que elle va tenir ton goût tu m'as. Mais mais infraction na ba muto bulu la na sera fier. Fier. O de ka bara I ba fier de. Afla ni mo bina ta. Daga na. Ni na bara ba mi ka bara ji. Na. Police a kɛra cogo di? Daga dam tena suwe. Et la pour donner infraction. La koro. I kan ka kɛ tan tɔ de. Nemne. I b'a kɛ tan de. Yamele. Ni mɔgɔ ka moto boli ila la. I bɛ ndeke. Bon ale bɛ biɲɛti yɛrɛ t'an na yɛrɛ. E b'o dɔn. E b'a dɔn k'a fɔ biɲɛti t'an na. Ni m'a fiyɛ b'a dɔn ko biɲɛti t'an na. Après ni yɛrɛ ye gulɔ de. Han? Est-ce que gulɔ mina kan ka moto boli yan? An ka I kan k'o minɛ a na. O bɛ kɛ cogo di? O négociation. N'a cɛ joli bi? Cɛ patron 200 de bɛ ne kun na dɛ. Ayi non ni ba cɛ t'o minɛ. Cɛ patron i delila sa 200 dɔrɔn de bɛ ne kun na. Chef ko 200 de b'a bolo. Ah an y'o minɛ. Oh voilà! I bɛ ndeke I b'a fɔ k'an ka minɛ. I b'a kɛ ten. Oh I bɛ ka don a kɔnɔ. A minɛ cogo. A minɛ cogo. Voilà. Regarde ça. Regarde. Voilà a ka tile kan. Non. Voilà. I b'o minɛ I b'o fili kun. Kana to mɔgɔ a b'o kalama. Polisiya kalan bɛ kɛ tan de. N'i kɛra tenitigi. Lajɛ an ka gulɔ To yen sa. Non cɛ. Wari kun tɛ ne kun na bilen o. I bɛ tenitigi kɛrɛfɛ I bɛ gulɔ ko kuma la. Fa de b'i la. Yɛlɛma. Voilà ne ba I bɛ to ka nin kɛ. N'o tɛ I yɛrɛ I ka ɲi dɛ I bɛ forme ba la. Ni n ba cɛ I ka ɲi trop. An ka taa. Siga turu tɛ sa. Allahu Akbar. Ni ye cɛkɔrɔbaw de ye tantɔ. Gulɔ b'u bolo kɔnɔ ka yaala. An polisiw jɔra tɛ nin na bilen. Kara design. Ye ni fana kɛ tugun ne.